Amofo ka wali nyumandon tante fuli mina ho bisimila ondu teleka kuna fundi keneka ambi jwekalo klimukan ani duru la samba flani mukan ani saba kuna funi ni alidili wakati sili. Jakulu mununka bara nyasini do siliba kalo nyinini mahtene temenini obena jwekalo klita ani konotoma olu ya ladonia ka fo komi siliba kalo ko ojora kari temeni jwekalo klita ni shigin ka duguje ata ani konotoma wa uya ira ka fo ko arafa ko jwekalo klimugani woluvla nataini alakaje ani ko siliba ere ko jwekalo klimugan ani shigin. Direction générale du contentieux de l'État huluye jalakili seben ka odo Nations Unies mugo kama ko sababu yake uye gafe dobo mekalo kilitani fila temeni samba flani mugan ani saba o jalakili seben konna na uya ladonia ka fokanga finitigila ko kuye mugo keme duru ni uye civile ko ka olu faga ko ka tafo kuye bamagachu faga akili jigina ni waliya nunu yerekera kabini avril kalo kile folo samba flani mugan ani fila finitigila ko olu ka kunafuni soba hulia ladonia kafoni wakati ko folina ko ka damne marsi kalo kile mugan ani saba ma fukata si abisaba ani kelima samba flani mugan ani fla kanga finitigila ka kuye ulika jodoke ni okera mobti marala jini cercle la kerengere ni ala ni oyumura kuye bamagachi mugo keme fla ani mugo saba ko ka ofaga odi sinfe waliya ntemeni oni mugo olu bora kani kuma fobali nufo kanyasi anga finitigila ka makuni uye civil faga kasoro okuma nuku otechi o sinfe contentieux de l'État mugo uli jalakili sebendo oni mugo kamani okera juin kalo kletani kononton temenina. CMSS ni allié Caisse malienne de sécurité sociale du district de Bamako anga ministri mika bara nyesini do keneya ko mahaleya ladonia ka fo juin kalo kletani kononton temenina ko mi contrôle physique ko o baraw olu daminena contrôle physique ale layini femi hodi anga makoro munu bino ni olu be sengela fien bola bara ta fansirafe ni oye mogoy munu be retraite la wala sa mogo wore kana seka o ka pension ta o nyinema kasoro ute akalama ani fana na soro mogo munu fatulendo ni mogo wore de bika o ka warita kasoro anga jamana mogote akalama wala sa ka seka fusiri oluko dana contrôle physique layini dabora o kama okum konna na hanga keneya ministry madame Jiminatu Sangare ali yafadilike anga makoro bela jilen fe ka nyinu fe ko o bela jilen kasi o ka sigida CMSS la ni kata o ka contrôle physique ani fana hayrala ka fo ko mogo munu be ka pension ta ko be takabe mogo ba biworo ani sabalima ani mogo keme woro ani mukan ani woro ko lidi be ka tahni olu klalindo CMSS agence binani nani honi yogonche Bamako ani cercle konnana ani kafara direction régionale au kononton ani maison des aînés ni yogonche wa ayrala ka foko ni bara nuku abe kunche juikalo klitani shigi natala samba flani mugan saba ni alakaje. Anga mali bagikelo oluye uka nyogonda ka udamne juin kalo klitan ani kononton temenina ni uye akunche halamusa juin kalo kle mugan ani flama wa irala ka foko mugo munu kumbe nyogonda na ku uye mugo ba keme fla ani mugo tani flani mugo keme shigi ani biworodi ni olu kun klalino centre keme nani ani bishigi oni yonche ani ukumbe salimuna o kunye saliba wolovla ani keme woro ni binani ani woro wa ko mogo munu kumbeka ula kolosi ni olu e surveillant yo kunye mogo batan ani woro ani mogo kemenani ani bisaba ani duri okum konna na hanga jamana gouvernement mogo do olu bora ni kata kalandi nu kata olu do laje ka ladilikan chamandi ni odoy Dr Shugel Kukala Maiga ale takara ani Turki o ka bolo di nyogoman kono o ka kalanso min be do ni oye obla nyokondana nu ka bolo kan holasa bagikela no be se ka o ka examen ka ke chuga mina okum konnana Dr Shugel Kukala Maiga halitara ni kalansuina ni oye lycée privé Marif de la Turquie ni alebe sibini koro sigida o nanana Bamako kono aka lasilu konnana aye foli balasi andeme baga jekuluma ni o Turquie jamane o temeni kofe ayanga jamana finitigila ka olu fo ko sabla
ni y'a ye kalandenw olu bɛ taga sigi salle kɔnɔna na ko o b'a sɔrɔ dɔ de bɛ ka lakana ka o sabati o kɔnɔna na a ye foliba lase an ka finitigilakaw ma Dr Choguel Koukala Maïga ale ta tɛmɛnen kɔfɛ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don mɔgɔw ni u bololafɛnw o lakɔlɔsili ma ni o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedi ni ale ye foliba lase école karamɔgɔ ma ale kun tagara Kalamankoro o kalanso la a ye a ladɔnniya k'a fɔ walasa jamana a bɛ se ka yiriwa ka se ka bɔ nɔgɔla cogoya min na ko o jɔyɔrɔba dɔ fana o ye kalan kɛcogo ɲuman ye ani fana a tilala ka an ka kalanso minisiri o baarakɛlaw ka olu fo ko sabula n'i y'a ye ɲɔgɔndan in baara a sera ka kɛ kɛcogo ɲuman na k'a kɛra ni olu yɛrɛ ka wulikajɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ colonel Sadio Kamara ni ale kɛlɛ minisiri ale ka laseliw kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko min ye école karamɔgɔw ye olu ka se ka baara ka o kɛ tilennenya kɔnɔna na ani k'a ɲini kalandenw yɛrɛ fɛ olu ka se ka caman fara u ka cɛsiriw kan. Tombouctou ko fino jekolo tile 19 tɛmɛnen a ladɔnniyala k'a fɔ ko kasoladen mɔgɔ 10 k'olu de kun bolila nka finitigilakaw olu sera ka wulikajɔ kɛ ni ka a ko kunbɛn nka ni kasoladen ninnu k'u ka ni bolili ninnu kun senfɛ ko surveillant kelen k'u ye o jogin o senfɛ finitigilakaw olu ka cɛsiri bolo ko o sera ka kasoladen mɔgɔ 9 tɛgɛ sera ka da o kan ani min ye a tanna ye ko o sara ani mɔgɔ kofɔlen ninnu cɛla ko mɔgɔ 5 kasoladenw na ko o jogina. Journée mondiale des réfugiés olu ye mɔgɔ ye minnu ye u sigiyɔrɔ bila ko sababuya kɛ gɛlɛya ye okumu kɔnɔna na walasa u ka hakɛw bɛ se ka di u ma cogoya min na ani degun minnu bɛ u kan bɔ bɛ se ka kɛ o kalama cogoya min na ani u ka laɲini mɔgɔw kana se ka ɲinɛ u kɔ Nations Unies mɔgɔw olu ye juin kalo tile 20 k'o kɛ don ye don min taara ka di u ma ni o kɛra san 2001 o wagati kɔnɔna na ladala ko la olu baaraw olu lakilenna an ka jamana kɔnɔ. Journée mondiale de la musique ɲinɛ san kɔnɔ i n'a fɔ ladalako la san o san o ye juin kalo tile 21 ɲinɛta o bɛnna araba ma ɲinɛ san ta san 2023 o kɛra atako 41 na ye. Juin kalo tile 22 tɛmɛnen ni o bɛnna alamusa ma Imam Mamadou Dicko ko ale bɔtɔ Mauritanie jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Nouakchott ko a kɛlen ka se an ka jamana aéroport la Bamako kɔnɔ min finitigilakaw ye k'u ye a ka passeport diplomatique ka o minɛ a la. An ka jamana furuba sariya o yɛlɛmali koɲa la ni o kalafiliw yɛrɛ kɛra juin kalo tile 18 o jaabi olu bɔra juma tɛmɛnen na ni o bɛnna juin kalo tile 23 ma o jaabiw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kun bɛ ni olu kun inscrilen don k'o ye mɔgɔ 8,8 ani mɔgɔ 4,663 ani 84 wa ko minnu kun bɛ nɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko votant o bɛnna mɔgɔ 3,000,000 ani mɔgɔ 2,070 ani 6 ma ni mɔgɔ 877 ani 7 ma wa ko minnu kun bɛ nɔ ni o ye nili ko bɛnna mɔgɔ 23 ani mɔgɔ 500 ni 20 ma wa ko suffrage exprimé minnu ye a lawaleya ko olu bɛnna mɔgɔ 3,000,000 ani mɔgɔ 2,050 ni mɔgɔ 350 ani 57 o de ma min ye taux de participation ye ko 100 sarala o bɛnna 38 ani murumuruni 72 o bɛ a kɔ wa ko mɔgɔ minnu sɔnna furuba sariya a yɛlɛmali ma minnu sɔnna a ma ni o ye u ye o bɛnna mɔgɔ 3,000,000 ani mɔgɔ 1,050 ani 4 ani mɔgɔ 644 ma ko 100 sarala mɔgɔ 97 ani 7 ani murumuruni fu ko de bɛ a kɔ wa mɔgɔ minnu bɛ ni olu ma sɔn furuba sariya a yɛlɛmali koɲa ma ko o bɛnna mɔgɔ 95 ni 5 ani mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 20 ani 5 de ma ko 100 sarala mɔgɔ 2 ani murumuruni 94 ani 4 o de bɛ a kɔ wa ko ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko o bɛ taga bɛn mɔgɔ 3,000,000 ani mɔgɔ 2,050 ani mɔgɔ 360 ani 69 de ma 100 sarala k'o ye 100 ani 100 ye.
Amo fu ka wale ɲumandon dante foli mina hawni ci aw ka kulomajɔ la sangani a wagati bɛɛ lajɛlen la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli balase an ka dibila baaraw kɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma sabula olu de sababu la a bɛ se ka an lajɛ ani ka an lamɛn kɛcogo ɲuman na sangani a wagati bɛɛ lajɛlen la. Wa aw minnu bi ni aw bɛ fɛ ka to ka an ka kunnafoni ninnu ka a lamɛn min Ondu Tele yɛrɛ jabarani fana tɛ kelen a bɛ se ka an sɔrɔ Mifa Production o ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la sangani a wagati bɛɛ lajɛlen la. Ala ka bɛɛ ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantanw bɛɛ lajɛlen la ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.